Mamadiya ka camancɛ fanga kunkilenna de fɔlɔ Laginɛkaw ye kunu Mali la. Je vous remercie du fond du cœur pour l'accueil. Vous savez, mais aw fo ka ɲa kunbɛn cogo la. Aw b'a dɔn jamana min dugujukɔrɔ sɔrɔ ka bon i ko Laginɛta k'a ye ko o bɛ bɛɛ duguma ta marabagakɔrɔw sabu la. Anw ka kɛlɛ ye de ka Guinée ka jɔyɔrɔ falen wa anw tɛna siran mɔgɔ si ɲɛ o ko la. N b'a min fɔ aw ye dɔrɔn aw ye farafarali dabila. Ne ye Guinée bɛɛ de ta ye, n tɛ siya kelen si ka mɔgɔ ye wa n bɛ baara kɛ siya bɛɛ de ye. Aujourd'hui, je n'appartiens qu'à la République de Guinée. Je n'appartiens à aucune communauté et j'appartiens à toutes les communautés. Mamadi tilala ka a sinsin yurugu kɛlɛko kan o kɔ. Ce qui nous unit, pensez-y. Fɛn min bɛ anw kala a y'aw hakili to o la kosɛbɛ. Marabagajugu minnu ye faso nafolo dun u bɛɛ bɛna taa u yɛrɛ ɲɛfɔ kelen kelen. Ils vont tous expliquer pour nous dire comment et qu'est-ce qu'ils ont fait avec les deniers publics. A y'a ka kuma kuncɛ kunu ni farafinna ka yɛrɛya kuma ye. Notre génération de chefs d'État. Anw sisan farafindugu jamana ɲɛmɔgɔw minnu ye filamakuru ye anw tɛ mɔgɔ si ka namugurɔsogo ye. An bɛ baara fɛn fɛn kɛ an bɛ miiri anw ka jamanadenw ka nafa dɔrɔn de la. Wa ne bolo o dɔrɔn de fana ye kɛlɛkɛta ye koyi. Ça le seul combat qui mérite d'être mené. Ismaël Keita ye Laginɛka ye Mali la. Ale y'a ka yeta fɔ u ka camancɛ fanga jamanakuntigi ka nin laseliw kun kan. Vraiment a ye Laginɛ bana yɛrɛ de fɔ nin farafarali ni fɔnkoɲɔgɔnya ni an sera k'a faamuya k'a fɔ ko Laginɛ ye fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ o de ka fisa. A ye kuma fɔ mun ka kan ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ni mun ye tuɲa fɛ ko a ye o kuma de yira discours nin kɔnɔna na. Laginɛkaw de ka kan k'a lajɛ sisan an ka bɛn ka an bolo di ɲɔgɔn ma komi a b'ale ni la ka Laginɛ bila ɲɛfɛ an ye a la baaraw kɔnɔna na mais o t'an bali fana k'a contrôler a y'a fɔ cogo min na a tɛ ka kelen ka intérêt défend a bɛ ka jama ka intérêt de défend. Mamadi Doumbia ni Assimi Goïta ye baara bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ kunu ani bi. Lamisa Sangare Kati, VOA Bambara.